Aisata mana de. Aisata. Aw i bolo bɛnna ma ne de y'a ta. E bɔra yɔrɔ min na ɲɛgɛn tɛ yan. Ya i ka so ye. I bɛ bɔ ka t'i ta kɛ nangarabaya yala ye. K'i bɛ n'i jɔ k'i bɛ don an ka ɲɛgɛn kɔnɔ. I bɔra yɔrɔ min na taa yen ɲɛgɛn bɛ yen i tɛ don yan ɲɛgɛn kɔnɔ. Ne de ko. Kana na nkalon da n na mɔgɔw k'a fɔ ko n y'i bugɔ dɛ. I ye n ka kuma faamuya. Kana na nkalon da n na k'i b'i sigi terejuguya kasi la ko n y'i. Ala i ko mɔgɔ di ne ma mɔgɔ min bɛ se ka ne ladon. N'o tɛ a kɛra baara ye ne bolo dɛ. I kɔni tɛ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ. Ya Ala. Komi n y'a to i ka don so kɔnɔ. O de la i t'o fɔ wa? E cɛ bɛ na wagati wagati fɛn bɛɛ bɛ taa i yɛrɛ. E bɛ taa i yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma t'e dun. I nege bɔlen don sa. N'i tɛ Aisha wele, ale de t'i ka nafini yan. A wele ka a wele k'a ka na a kana sale ta ka d'i ma i ka don. N'o tɛ sale filɛ dɛ, a filɛ n bolo f'a di. A filɛ nin ye. T'a di, t'a di. Kadi. Ala masaw ka masa. Kadi. Ɔ mun kelen na kuma bɛ yen? E nana de? Awɔ ne nana. E yɛrɛ nana ne ɲɛ o. Ne ko n bɛ e wele n ma se k'i wele. Ne ni telefɔni ma bɔ. Ne ta kɛra baara ye koyi. Ɔ mun kɛra? O tuma fiɲɛ fɔlɔla ne de la. Kadi fiɲɛ ma fɔlɔ la sa ne ko n'i kana to ka nin kuma sugu ninnu fɔ. Mun de bɛ yen? I n'a fɔ n b'a kɛ cogo di n'a fɔra n yɛrɛ halala so. N furula ka don so min kɔnɔ. San joli joli hali sisan ko ne tɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ. O tuma n b'a kɛ cogo di? E Kadi jɔn ko k'e tɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ? Ne bɔra dugu kɔnɔ ka na sisan ko ne bɛ tasuma ta ka don ɲɛgɛn kɔnɔ baara min sela ka foli ka bɔ ne kɔrɔ. Ne ko Mariam tɛ se ka changer mun de la? Ko ne bɔra yɔrɔ min na ko ɲɛgɛn tɛ yan. An Mariam sera sabali ye koyi. Hali kafiri bɔnsɔn tɛ kɛ tan tɔ. I t'a di Kadi o ma se kasi ma. Mariam fanfɛla ye k'a to yen pewu. Fɛn Mariam tɛ mɔgɔ ɲɛnɛmɛ ye. E ni Ala cɛ o. Mariam sera sabali sa. Mɔgɔ jumɛn yɛrɛ bɛ ye tan cogoya la k'i bɛ baga e ma k'a fɔ ko e tɛ se la ka taa ko ka don ɲɛgɛn kɔnɔ. Aa tiɲɛ na kɔni. Aisha, e ko jumɛn? Foyi. O de da ka di la. Hali an bɛ ka jɔ so min na, n bɛ k'i to yen ko n'a kɔrɔ de kama. N'a tɛmɛna dan kan, i bɛ bɔ i bɛ taa si Aisha fɛ. Ale min b'a nafigiya la. Mariam ne kɔni bolo salon kɔnɔ n'aw bɛɛ de cɛ. O ye setanya de ye o. Ne bɛ k'aw to yen aw ka don salon kɔnɔ ko n'a kɔrɔ de kama. A ka tɛmɛ nin kan yɔrɔ min na dɔrɔn walahi i bɛ si so kelen min kɔnɔ dɛ fɛn b'aw bɛ jɛ ka si o kɔnɔ. Taa tiɲɛbagatɔ ninnu. Kadi i sigi. N ka taa n ka so kɔnɔna arranger mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kɛ ni kuma ye. Mɔgɔw bɛ Umu, e bɛ salati dilan de la? Awɔ kɛ n bɛ salati ko la. I ni ce. I nana? Awɔ mɔgɔ bɛ sɛgɛn o. N bɛna n ka so kɔnɔna arranger. N'i ka salati dilan i ka dɔɔnin kɛ n kunna i y'a mɛn. E tanti Mama ka salati de don. Ko n k'a ko de k'a tɛna dumuni dun su in na. Ɔ ni Mama ka salati don ne tana de b'o la. Ne kɔrɔkɛ de m'a wari bɔ. E tanti Mama yɛrɛ ɲɛ na e bɛ se k'a fɔ k'a ka salati d'e ma. E ba kɛra jinɛ ye sa. O ma gere de b'a kun na ko ne t'o f'a ɲɛna. Ni salati banna dilan i ka dɔ kɛ n kunna. Tanti ɲa ma i k'a fɔ a ye a filɛ a ka so kɔnɔ. A ka ɲi. A ka salati dun. Ala ma diya ne ye, ne sen na ne tɛna fɛn sɔrɔ. Ko ne bɛ kɛ nin sababu ye. Komi sigilen don i tɛ fɛn. Awɔ. Awɔ kɛ. O de la ka di. Ci mun bɛ yen e yɛrɛ bɛna taa ci kɛ yan? A fɔ n ɲɛna de n tɛ fɛn min dɔn. Ee a tɛna bali la sa n k'e de bolo bɛna.